Fala ye bi tilegan in na an bɛna an da don Mali jamana ni degun min wolola, Mali yɛrɛma hɔrɔnya ni degun min wolola, Mali y'a ka yɛrɛta kɛ ni gɛlɛya minnu ye n'u y'olu to an bolokɔrɔ fala ye waati ni waati u b'an ja siran n'a ye, n'an sɔnn'u ta ma u b'an mɔntɔn k'a bila kɛrɛfɛ, baaraw olu bɛ tɛmɛ u taabolo fɛ. Kabi san 1960 san fala ye ni Mali y'a yira pewu k'a fɔ ko ale kɔni tɛ se ka jɛ ni a ye ka to Senegali bolo fédération kɔnɔna na fala ye, o wolola mun na o ye fɛɛrɛ caman de tigɛ yaasa Mali jamana min y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta septembre kalo tile 22 san 1960 san, o jamana in a kana ɲɛ suma, a kana lafiya. Mali jamana a waati maa mafalenba min tun bɛ yen o ye Modibo Keyita ye, Daba Keyita denkɛ don, ani Atuma Kamara. Fala ye Modibo tile la wolomasiri tabaw ye tasuma da tɛrɛw burudamɛw tɛgɛ, a kɛlɛ waati cɛbɔ min tun bɛ yen kosɛbɛ n'o tɔgɔ tun bɛ fɔ maaw fɛ o ye an ka kɛlɛkɛcɛ farin ye n'o ye Dibi Silasi ye. Hali bi kɔrɔnfɛya fɛ fala ye n'i ye Dibi Silasi ko fɔ maakɔrɔw olu b'a dɔn k'a fɔ a ye baara min kɛ. Dibi Silasi min ye bɔbɔkɛ ye, baara taabolo surasiya hakɛw Modibo ye danaya da ale kan, a ye jamana kɔrɔnfilanfa bɛɛ lajɛlen suma tayi wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na fala ye. Modibo tile la min ye burudamɛw ye o ka muruti kun ka ca, a ma mafalen caman Modibo y'a minɛ min ye ko in ye k'a dafaga k'a latunu k'an ka jamanadenw k'a caman ta ka t'u bila min ye kɔrɔnfɛn fan fɛ u ka se ka baara kɛ an ka ɲami ɲɔgɔn na, nka falaw nan'u senkari Modibo sen na k'ale ka fanga dafiri. Musa Tarawele nana, o fana ni nin ko kelen de bɛ ɲɔgɔn na fala ye. U yɛrɛ ka kuma ko crise du nord a ti ban, a ti suma, bɛnkan min ni Musa y'a tɛgɛnɔ bila fala ye kabini a bɛ muruti f'a tɔ nana kɛ Musa yɛrɛ tilara ka muruti u bolo ko n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ. Jamana min kɛra jarati ale t'a d'u ma, n'u ye maa ye ale yɛrɛ fana ye maa ye. Musa Tarawele ye nin kuma in fɔ nka o y'a sɔrɔ fala ye politiki ko guwanen don Bamakɔ yan i n'a fɔ Asimi ye min fɔ o don ko an kana tɔ u ka Bamakɔ kalaya dɛ, n'u ye Bamakɔ kalaya u b'o dafiri k'o bɔ k'o bin, o kɛra Musa taacogo ye fala ye, n'o tɛ a fana tun y'i se ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ la. Musa taalen min ye Amadu Tumani Ture ale nana ka na sigi fanga la fala ye, furancɛla fanga kɔnɔna na ATT fana ye accord signé fala ye. Jɛrɛ belebele o taara kɛ Motikaw fɛ yen min ye burudamɛjɛkulu ɲɛmaaw ye, a marafacilaw, a kabilatigiw, a sengolaw, ATT y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan furancɛ fanga kɔnɔna na kalo 14 na yanni an ka taa an sigi min ye conférence nationale kɛnɛ ka fala ye. Badlabugu palais de la culture kɛlɛ in na bɛnkan tɛgɛnɔ bilara ye Moti baaraw kɔfɛ k'a lajɛ ko min ye jamana bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ fala ye. O ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ ATT y'i kado u nan'u firi Alifa ka Alifa sigilen kuranin fala ye. Alifa fana o fana y'a ta kɛ politiki fɛɛrɛw ye, a bɛ da a tɛ suma, a bɛ kalaya, wulikajɔw bɛ kɛ, jamana siraw bɛ tigɛ, maabaw bɛ minɛ, hali Modibo Sidibe fala ale ye gɛlɛya sɔrɔ a ko kɔnɔna na han. K'a to ministre la a bɛ mission na kɔrɔn fɛ u y'a bɔ a ka mobili kɔnɔ. O gɛlɛyaw olu yera yan, nka Alifa fana y'i fasa ja kaki fala ye i ko a ka fanga mara cogo n'a ka fanga mara fɛɛrɛ fo ka taa min ye Flamme de la Paix kɛ Tombouctou fɛ yen, o yiri turulen don hali bi marafa caman, hali bi ni maaw b'o fɔ sira wɛrɛw fɛ ka lakali wɛrɛ cogo k'o la bi fala ye, o fana tun y'ale n'a ka fɛɛrɛ ye. Alifa taara ATT segira ka na kura ye fala ye. ATT nalen u ko i n'an kun bɛnna min kan an ka segin o kan dɛ, yanni an ka kɛ muguci ye e tun bɛ yan o, a san ta ye nin ye komi i nana an t'a ta dakɔrɔ ma, kɔrɔlen minnu bɛ an t'olu lajɛ, fala ye nin bɛɛ la mun tɛ fɔ maaw ye tubabuw bolo b'a jukɔrɔ. ATT fana tilara tuguni fala ye ka accord d'Alger dɔ signé, n t'a dɔn na aw b'o kalama, o kɛra 2006 min ye Ala ma hinɛna Général Kafuguna la ale y'o baaraw kɛ. Muruti bolodara sabula a tun yirala nin waati in de la fala ye, ni accord in sɔrɔsiw yɛrɛ dimina nin la kosɛbɛ
sabula sɔrɔsiw sigiyɔrɔ sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛyɔrɔ sɔrɔsiw ka maaw bɛ se ka maaw dɛrɛ yɔrɔ minnu na a caman wulila ni accord in de senfɛ o kɔfɛ tuguni Sɛbɛnnikɔrɔ Burama fana nana fala ye ale fana ye accord d'Alger wɛrɛ signé o accord d'Alger ne kɔnɔna na sa malidenw commencera ka u ɲɛ yɛlɛ ka faamuyali kɛ ka ko in yɛrɛ jateminɛ mun b'a duguma dɛ ka muruti boloda Burama n'a ka fɛɛrɛ fala ye n tɛ ban n tɛ sɔn accord tɛ lawaleya fa minnu bɛ n'olu dama nana Burama ma sɔn olu ma a y'a kantigɛ da yira kabini accord signé don hali n'an tilara ka segin an kɔ Johnson o fana ye cɛya dɔ ye min ye Ibrahim Boubacar Keita ye u y'a da tula k'a da jabala fala ye Bamako mankan nana wuli ale fana taara i ye mankan ye tuguni dɛ sisan minnu yɛrɛ n'olu bolo bɛ baara la kabini utu kalo tile 18 san 2020 fala ninnu ta ye min ye b'a dɔn a jɛ caman sigir'u ɲɛna a kuma caman fɔr'u ɲɛna u y'a marifati caman kɛ a dogodogo kumaw b'a kalama a so jugani kumaw b'a kalama u yɛrɛ taara wara ɲɔgɔnnaw la jamana wɛrɛw la u nan'u sigi k'u miiri waati dɔ kuma sera an ka segin an yɛrɛ ma o y'a sɔrɔ anw fɛ yan takuba tɛ takuba ye ECAP Sahel tɛ ECAP Sahel ye MINUSMA tɛ MINUSMA ye MISAHEL tɛ MISAHEL ye diɲɛ sɔrɔdasi min bɛ yan a bɛ 13 bɔ nka Mali sago t'a yɛrɛ la u yɛrɛ ka kuma k'olu m'a fɔ ko maa kana taa Kidali dɛ ko dayɛlɛlen don hakili jagabaw senfɛ fala ye sɔrɔdasiw y'a ye k'a fɔ min bɛ malidenw ni ka bi o ye Kidali sɔrɔli ye nka n'u y'u ɲɛsin a ma directement u ta ye duguma sara ye tuguni sabula janfa bɛ ko in kɔnɔna na a duguma f'a sanfɛ u nana diliw tigɛli de daminɛ fɔlɔ u k'u tɛ CEDEAO la maa caman m'a faamu min kɛra k'u tɛ CEDEAO la sabula n'i bɛ CEDEAO kɔnɔ Faransi bɛ min fɔ i bɛ sɔn o ma diyagoya la CEDEAO sɛbɛnna donna n'a bɔra bɛɛ lajɛlen ye Faransi ye u bɔr'o la Faransi yɛrɛ ka lasigidenw ko k'o yɛrɛ ka taa fala ye dɔɔni dɔɔni ka n'an bɔ jɛkulu dɔw la k'an bɔ baara dɔw la fo kana se MINUSMA belebeleba yɛrɛ ma k'o yɛrɛ ka kasa kuru fala ye takuba ni ECAP Sahel n'a a tɔw bɛɛ lajɛlen Serval ni a ko kirikaraw Maliyɛnw k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen ka waa wɛrɛ fala ye o de nana kɛ kataba 4 ni solasigi 6 ye ka taa an don Kidali novembre kalo tile 14 san 2023 ka bɛri minɛ ka yɔrɔ caman minɛ nka fala ye fɛn dɔ de bɛ yen marabaa tɔw ma min faamu hali n'o y'a sɔrɔ u y'a faamu n'u ma se k'u ɲɛsin a kɛlɛ ma sabula waati y'a sɔrɔ an ka jamanadenw ma kunu ka bɛn ni kow faamuyali cogoya ye fala ye diɲɛ kɛlɛba 2nan bannen nansaraw ye ɲɔgɔn ye ka diɲɛ bosoni senfɛ olu ka nafasɔrɔ siraw u ka hɛrɛ bɛ don sira minnu fɛ u y'a tila yɔrɔ belebeleba 3 ye fankelen bɛ yen nansara jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ OTAN kɔnɔ olu b'o lakɔlɔsi ka bɔ Irisila fanfɛla la min ye Asie yanfan ye ka na se fo Europe fan dɔ ma o bɛɛ lajɛlen min ye OTAN jamana minnu b'o kɔnɔna na o lakɔlɔsilen don olu fɛ Irisi ni min ye Chine ye u kana porokoto ka taa don fala ye a fan filanan ye mun ye kɔgɔji min bɛ farafinna ni farajɛla ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ ma ko mer Méditerranée o ye yɔrɔ ye i b'a ye an ka tunkarankew bɛ taa yen de kɔ tigɛ ka fɔ k'u bɛ taa nansara jamana na wa arabu jamana minnu b'o o jamana o kɔdaw o kɔgɔji dawolo ninnu na fala ye bɛnkan bɛ nin bɛɛ ni OTAN jamanaw cɛ yaasa anw ka jamanadenw kana kɔgɔji tigɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yen wa u ka lakana u ka sɔrɔw u ka fɛn fɛn b'o yɔrɔ la o arabu jamanaw ni olu bɛnnen n'o la u b'o la kɔlɔsi fala ye u ka farati u ka kɔgɔ belebeleba 3nan ye min ye o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ye lakɔlɔsili kalifalen don Faransi de ma kɔsa in na AES ale de nana cɛncɛn kɛ Faransi ka ɲɔmugu la ka Faransi yɛrɛ gɛn pewu ka bɔ min ye u ka jamanaw kɔnɔ o de la tile 2 in na fala ye maa minnu tɛ k'a faamuya États-Unis y'a ye k'a fɔ Faransi de dɛsɛra ale yɛrɛ bɛ dileki bɔ a kan na ka na kɛnɛ kan sa ka na a ko ɲɛɲini n'o tɛ cɛncɛnfuga jamanaw anw ka kow a bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi de bolo o de la u y'a ye k'a fɔ bi OTAN jamanaw ka hakɛw OTAN jamanaw bɛ fɛn minnu kɛ Union européenne a bɛɛ lajɛlen dɛsɛra nin jamana 3 in na Américains yɛrɛ ko sa k'an ka na an k'a kɛ kɛlɛ ni kuncɛ kelen ye n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ o ye o de ma sira sɔrɔ n'u segir'u kɔ k'an ka sigi ka kuma don o de bɛ kuma kuramɛw da Faransi yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ ko jamana in binnen don a bɛ mɔgɔw bila ka kuma fɔ
fala ni ne y'a ko dugumana tiɲɛ n'a ko bɛɛ lajɛlen munna sabula cɛncɛn fuga jamanaw diɲɛ nafolo diɲɛ siniɲɛsigi diɲɛ ji dumanw diɲɛ sɔrɔbaw olu de maralen don nin jamana ninnu ye u ka siniɲɛsigi baara kɛ n'a ye cogo min k'a kalifa faransi de la o de dɛsɛra bi o de la AES jamanaw u tɛ se k'u to yen u b'u to yen kelen n'u ka jamanadenw b'u kɔ u b'u to yen fila n'u sɔnna u ka jɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u duuru nɔnɔ an yɛrɛ duuru basi nka nansara de t'o de fɛ fala ye ale ko de ye a b'aw sigi minɛn kunna n'a ye dumuni daminɛ ale b'a ta k'a mɔntɔ k'a d'i ma n'o y'i fa o don n'o m'i fa a banna wa kulo yɔrɔ foyi t'i bolo AES jamanaw de ko k'olu de to o la tuguni olu bɛ fɛ u ka na u k'a dɔn k'olu ye maa ye u yɛrɛ ye maa ye o de la nin waati in na Bamex min bɔra ka kɛ fala ye i b'a dɔn ko jamana o jamana nana la u commencera ka tigɛzɔngɔnɛ daminɛ olu la République démocratique du Congo mɔgɔ minnu nana yan Côte d'Ivoire ka minnu nana yan min ye Nigeria min y'a ka wolomasiri ta b'a bila ka na yan ninnu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don bi fala ye u ka nin nali ni nin baara ninnu na diɲɛ magobatigiw fɛ sɔrɔ u bɛ sɔrɔ la u bɛ ka t'u dulon olu la bi k'olu fana fofo ka na nka Nigeria ye min fɔ ale ni Mali ni Tchad ani Niger ani Burkina ni fɛnw a ka kan bi dancɛ mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kama u ka jɛ ka bamancawale kɛbaaw kɛlɛli baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ti CEDEAO kɔnɔna na n'i ye Nizeriyakaw yɛrɛ ka laseli lamɛn fala ye u ko CEDEAO ko yɛrɛ banna ko CEDEAO sigilen don min kan o ye musaka ye musaka ye min n'o yɛrɛ sigi da min sigira o wulili la o ye san wɛrɛ ye n'o kɛra ka ban olu na t'u ka wari la sabula olu ka naira b'u bolo minnu bɛ CFA la u na fɛɛrɛ ɲini wa min ye AES jamanaw ye bɔda bɛ se ka kɛ u ye jigisigi bɛ se ka k'u ye mun na u k'u cɛsiri u k'u jija jamanadenw ko min u ka taa n'o sira ye fala ye nka n'u ɲinɛna u ka jamanadenw kɔ a bɛ gɛlɛya u bolo nin ye an ka bi tilegan in na kado ye ka di an ka jamanaden bɛɛ ma an ka hakili to an yɛrɛ la a kana k'an ɲɛna ko in banna a kana k'an ɲɛna k'an ye se sɔrɔ a kana k'an ɲɛna ko min don k'an tilara pewu an b'a la daminɛ an b'a kan de an b'an cɛsiri a bɛ komi n'i ye nɔnɔ kɛnɛ sigi tasuma ka fala i b'o kɔlɔsi cogo min an b'o baara de la nin ye an ka bi sɔgɔmada in na kado ye ka di maliden bɛɛ lajɛlen ma